Sara masala ye fama di ala tɛ lɔ ko bara kɛ mɔgɔ min na ko bara kɛ mɔgɔ min na latɛ masale ala de Musafu Jalo ne nalen foli de la numukɛ nalen foli la nakuntɛ nalen foli de la ne nalen foli de la Musafu ne nalen foli de la n bɔlen bada ka n'i sɔrɔ i bada dɔn o ye kɛla tuma na min na n tɔɔrɔlen n nan'i sɔrɔ i b'a dɔn ko moto tɛ n bolo Musafu n'a mako ɲa ne ma moto kura sɔrɔlen fɛ ka na bɔ i ma i b'a dɔn ko wari tɛ n bolo Musafu da tulu di ne ma wari sɔrɔla nakun tɛ fɛ ka na bɔ i ma i b'a dɔn mɔbili tɛ n bolo Musafu da sabu di ne ma n donna mɔbili kura dɔ jate a dunya jigilen di muso jigi y'a kɛlɛ di Musafu Jalo ne bana jigi kidi aa a dunya jigilen di Musafu dunya jigilen di a dunya ye jigilen di a sogo jigi wulabale di ne bana jigi kidi ala la ne bana jigi kidi ala a bɛɛ n'ala tɛ mɔgɔ i ta jigi t'a la butun ko ɲɔgɔn dɔ ti ɲa an wuya gɛlɛmane a janfa jugu gɛlɛmane an wuya yɛlɛ mɔgɔ de la a janfa yɛlɛ mɔgɔ de la nanbara yɛlɛ mɔgɔ de la tɔgɔ tiɲɛli jugu yɛlɛ mɔgɔ de la dunya rɔ a dunya tɛ ne Musafu Jalo dunya tɛ ne a bi mɔgɔ tɛ malo la mun mɛ wuya lale nabila nabila Musa le la we o kɛra wuya lale Mamadu la ala kira Mamadu we arasulula wuya lale Yusufa la nabila Yusufa la a kabele muso kan wuya lale nabila nabila Yusufa la k'a fɔ kabele muso le kan wuya kuma ala la ni wuya lale mɔgɔ min na we ni siya ni mɔgɔ le ɲa tɔgɔ tiɲɛlila ye mɔgɔ le dɔn a n b'ala bila mɔgɔ min na i kan to ala ye Musafu na ɲuman kɛ ne ye n yila ɲuman de fɔla dunya ye ala a bɛɛ n'ala tɛ saya ye sɔnni di saya ye sɔnni di we saya tɛ mɔgɔ tɔ la bɛɛ n'ala tɛ laminikɛ julu fɔla a di ye o n'ala sumala mɛ mutu jeli n'ala sumala kɔfila ni jeli n'ala sumala laɲinɛ ka jeli n'ala sumala narena nakuntɛ le kan ye narena ka yila nakuntɛ le kan ye nakuntɛ kan tɛ numunden ni kan ye ala ma sɔn nasi ja ni labanko ɲuman na lon dɔ anu n'a tɔ sumala le ka kɛ komi amadan mɛ tɔgɔ tuɲalen di ni min ka tɔgɔ ɲini aa ni sara tuma min na tɔgɔ tɛ sa mɔgɔ ye sala Musafu Jalo i tɔgɔ tɛ sa la ale we ala ni delila mun de ko la hɔrɔnya la ni delila mun de ko la numuni jatigiya la a dunya jigilen di aa mɛ dunya jigilen di a di ye ahe n wara mɔgɔ la a ma fo la den ma ka ila mɔgɔ la a ma Bakarijan ka layidu ta ne layidu ma falen den ma Bakarijan barika ɲɛ Sibi Kamara tabu Kamara ɲɛgɛnba Kamara kama ka taa den fɛnjugu faga den ma Bakarijan ye sabu di ne ma n'o tun y'a dɔn a ko nakuntɛ kan tɛ n bɛ sababu di ma karo kelen ni ni mansa in ma dɛ ni ni fama in ma dɛ i kana fɔ ne ko ne tɛ mari ne tɛ baarakɛla mɔgɔ ye ne wara tubi ne wara hiji maga ne n'o sirima moriya baara dɔn mɛ i nalen sɔrɔ yan nakuntɛ ye min na manden kan ka tɔgɔ di ma Bakarijan Kamara ka fara Kamara i bɛnbakɛ kira masa sogobiri la ka fara mansa kira na ka fara ɲani masa kara la ka fara ta masa birinba la ka fara sibikuru kamanjan na ka fara kamanjan bugari la ka fara farin dinfo la ka fara farin sara la ka fara sa tanba la ka fara gale la ka fara jimijan farin na ka fara Kamara bonda kɔnɔntɔn na ka fara mansa bilinba na ka fara mansa dan na ka fara mansa kama la ka fara kɔrɔkun janbɛ la ka fara sirima misɛn na ka fara serin tanba la ɛ ala kabako dunya di Kamara wele nalen manden gbe ma tigɛ Musafu Jalo a ye nalen lo min sogo tigɛ njan malɛ satigi malɛ baganɛ baga fara n masa torobe kanu sinbo kanu ɲɔgɔn sinbo kabala sinbo lawale sinbo kala dusu min bɛ kɛ fa kɔmɛ kan o fana nalen mɔgɔ 12 sɔrɔ manden mɔgɔ 12 o ye manden soso simaga ni lɛ simaga balinkɔrɔ ni ɲɔnsɔn kulanjan ani kabako telebakadɔ kiti ani sugulamini ɔ Musafu Jalo i ni wura a ye mankan kɛ dɔɔnin na a ye mankan kɛ dɔɔnin na a ye mankan kɛ dɔɔnin na a dunya jigilen di aa mɛ dunya jigilen di a ye kuma baara lu fɛ. Basegu la bonya diyara n ye Turama kana bonya an tɛ ɲinɛ Basegu kɔ ala kana bonya gbɔngɔnɔ Turama ka fara Turama kana Basegu Tarawele. Turamagan ni kankejan ko minnu gɛlɛyalen Turamagan de n'a basi ale ne k'a yɛrɛ kasange k'a yɛrɛ kaburuden ka sen k'i la kaburu kɔnɔ ko ni kɛlɛ ma d'a ma k'a b'a yɛrɛ faga. Kabako duya di. O kɛra tuma min na basi mɔgɔ in mako ɲala. O kɛra tuma min na domalenbele mɔgɔ in mako ɲala. O kɛra mɔgɔ min tuma min na dalo kirisi mɔgɔ in mako ɲala. O mɔgɔ in tɔ le Musafu Jalo de. Musafu Jalo lɔnninalu tɔ. N'a fɔra lɔnninalu tɔ, min ye lɔnninalu kɔdɔ minɛ a la yan, a mana fɔ ko lɔnnina banni, n'i nana Farabana n'i ka Musafu Jalo ye, a bɛ lɔnni yir'i la. An ta sogo sogo tiganjan e de ye Musafu Jalo. Ale de tun sigilen to la ka sogow wele ko donsoya ma se muguti dɔ, ko sogo min waa dɔ k'ale b'a wele a kana so ka masakɛlu fanda la, ko lɔnni ye tunya di. An ta malɛ santigi e de ye malɛ baganɛ bagafara Musafu Jalo. Foyi man jugu diɲɛ kɔnɔ fo fugariya ni banamawoloya ni fɛn tɛ n kɔnɔ. Musafu Jalo, n n'o le f'i ye, n nali sɔrɔ i bara ko n ye n sen na ko n ye moto min kan k'o bɛna n tɔɔrɔ, moto kura dira ma. Musafu Jalo, ko n nali sɔrɔ i bara ko n ye wari sɔrɔ la, n tɛ n jatigilu tɔgɔ juguya la, mɛ n ye min sɔrɔ la Musafu Jalo, n ye n kunna firifiri la o di ma. I ka n bila ka sababu ɲini ka na o sabu fɛ o yi na. Musafu Jalo, e donni sabu dɔn ne bɛ yɔrɔ min dɔ bi, alihamudulilayi. Musafu Jalo, n tɛ s'a fɔ la ko ko ma kɛ Jalo. O labanna mun ma, jatigi ka n wele ka mɔbili di yan. Musafu Jalo, n nali sɔrɔ k'i ka dugawu kɛ n ye fila ni numu cɛla. Musafu Jalo, dangaden ya dugawu tɛ mina, ɲɛmɔgɔden ya dugawu tɛ mina. Ala ko ten, ala kira ko ten, ko ni juguya dɔ ni mɔgɔ min dusukun fana la, ko n'i ka dugawu kɛ ko ka juguya to dusukun na, k'ale ala ta minɛ la. Musafu Jalo, juguya tɛ e dusukun na. Ala le Mali la kanda la, Musafu Jalo le Mali la kanda la, sabu mɔgɔya ale la, mɛ sabu mɔgɔya la we. Fama ala ye Mali la kanda la, Musafu Jalo Mali la kanda la. Aa Musafu, n bara kumaw fɔ, o bɛ mɔgɔw kɔndɔ fili. Ala Mali la kanda la, Musafu Mali la kanda la. Ni ala ka Mali la kanda dalilu di mɔgɔ ma, o bɛ Mali la kanda kɛ. Ala n'a la kanda, Musafu n'a la kanda. Ni dalilu di ma, n'i ma se ka jamana la kanda, ala b'i ɲininka ya dalilu kungo la. Musafu Mali la kanda, ala kandɔ kɛ. Ala Mali la kanda la, Musafu Jalo Mali la kanda la. Ala de ka Musafu Jalo da, Musafu Jalo ka Mali la kanda. Walayi ala, hali sama bɛ kɛ wula kɔnɔ, sogo misɛnninw y'a lɔn na ko bɛɛ kan dɔ tɛmɛlen yan. Maliyɛn nana sama le ko n bolo sama karafe. Aa ne ka ɲɛ Musafu ma, aa i da bɔ ɲa ko dɔ, i sen bɔ ɲa ko dɔ, o ye sen misɛnnin ni dadenni ko de ye. Da dɔw bɛrɛ bɔ ya ko dɔ, i ya ko tɛ ɲa o kɔ. Sen dɔw bɛrɛ bɔ ya ko dɔ, han i ya ko tɛ sen sɔrɔ la. Musafu Jalo, fulakɛ i ni wura. Jalo, n tɛ kumalen wura nin na, n y'i wele ɲuman lɔnna le, n y'i fola le ni ne ka ɲa b'o bɔ a la k'a yira ɲakisɛ la di. Musafu Jalo, mɛ nin bɛɛ ko yanu minɛni tɔɔrɔ dɛ. E m'a lɔn ko ne kan Bamakɔ yan, dɛgɛlasiya ka kamara wadan ta k'an bila étage la, ko nakun tɛ i kana yan sara yanni ka to i k'i halala so sɔrɔ. O lonni kama n donni maraka dɔ ya so la. Maraka i ka yafa ma, tɔgɔ juguya tɛ, bɛɛ ŋaninge tɛ kelen ni bɛɛ miirina tɛ kelen ni bɛɛ kɔnɔdɔ ko tɛ kelen ni so juru tɛ na, worobinɛ juru tɛ na, kuran juru tɛ na. Mɛ ko n don ɛri ma diya, ko n ye donna dugutala la, ne wala kɔnsɛri den dɔ, ne wala donso ɲalakɛ den dɔ, ne wala jamaladen den dɔ, ko ne don ɛri man d'a ye, ko n ka bɔ a so la. O lon ɲɛji bɔra, n ko ne manden ɲamakala le, maninka ye mun kɛla ne ye? Ala ne bɛna kɛ dugu kɔnɔ komi faritalen tigi tɛ ne la wa. Dɛgɛla saka kamara ko manden tigi ye kamara de, ko nakun tɛ na don ne y'a étage nin na, i kana nin sara, i b'i halala so sɔrɔ tuma min i ka bɔ a la. Ba sɔrɔ mɔgɔ dɔ la kari t'a la. Dɛgɛla saka kan bonya n ye yɔrɔ min dɔ bi Musafu ni ka f'i ko luwanso la, n bara wuya fɔ mɛ n ye bon min na n ta tɛ. K'a dan sɔgɔ. Sibongoya ninnu bɛ nin na ye, bondila ninnu bɛ nin fɛ ye, lawɔrɔ tɛ ninnu bɛ nin na, lawɔrɔ tɛ ninnu bɛ nin a ye, lawɔrɔ tɛ ninnu bɛ nin a ye. Mɔgɔ jigi la i ladiya de Musafu Jalo, ni lawɔrɔ tɛ mɔgɔ min na a tɛna bɛn na. E ka étage lɔ Farabana Musafu Jalo, ka baga i y'a fɔlɔ ma ka étage lɔ o dɔ Musafu Jalo, ka baga dugukolo gansan ma Mali kɔnɔ yan ka so ɲuman lɔ o dɔ Musafu Jalo. Nin bɛɛ kɔfɛ ya numukɛ sibon t'a la. Nsɔnda bori fɛ dɔ Musafu Jalo, nsɔnda bori dɔ Musafu Jalo. Weka adunya jigile di wali ɲɔlɔ bɛ ya tele wale ne ɲamaga tiɲɛ tele wale ne. I bara ɲa mɔgɔ min ma woli tiɲɛ la, i bara ɲa mɔgɔ min ma aa o tigilamɔgɔ le y'i tiɲɛ la. An ye jamana min dɔn Mali, an ye jamana min dɔn Mali, Mali tun y'a don fɔ ko ma i bɛra tun y'a fɔ k'i ye kuma la, i bɛra u y'a fɔ aa k'i le ɲɔgɔn tɛ u y'a fɔ lalu dɔn mun kɛtɔ la. I b'i dɔn ko i ɲɛfɛ k'i dɔn cogo ma ɲi dunya dɔn, i bara wa i kɔtɔ ma i dɔn cogo ma ɲi woye dɔndɔrɔnin dɔn ko ma dunya di. Ɲafinna a ɲafinna jamana kɛ baratiɲa sunkuru tɛ la yen. Wodi ala kali ki ban kon la ko man tun yeto la dun ne dɔ aa kɔba ye dun ne di tɛgɛ dan ko tɛ wa i bara se kɔba ma n'i tɛ tɛgɛ da lɔ k'i bila dɔ i bara se Musafu Jalo ma n'i t'a lɔ i k'i sen bila a la ko dɔ a b'i sen ta ka bɔ a dɔ o bɛ kɛ ala ɲɛna ala tɛ kuma ba ala ko ko ni adamadenw ka min kɛ ɲɔgɔn na alikiyama k'an b'o de ɲɛnabɔ kɔba ye dun ne di woyina kɔba ye dun ne di woyi n'i ma tɛgɛ da lɔ woyi ala aa Musafu aa Musafu ne bara hama baro ma baro lɔ ye na n tɛ baro la mɔgɔ min fɛ ni lɔnni t'i rɔ n tɛ baro la mɔgɔ le fɛ ni suya t'i rɔ n tɛ baro la mɔgɔ le fɛ ala la kɛba gansan baro man di n ye kɛba kɔrɔ gansan baro man di n ye koyi ka aa dɔ i lɔ la k'i suguna kɛ a tigɛla ka y'a dɔn muso silan kɔfɛ ani muso n bolo kelen tɛ muso ye Musafu fɛ a muso ɲuman ye Musafu fɛ aa lɔnni na ni sida ni muso ɲuman t'i kun dugu mana gwɛ o dugu mana gwɛ e tɛ mɔgɔ i jaabi jama na tiɲɛ lakan tɛ diya basi sɔ kan tɛ diya fo n'i ka muso bila ka bɔ i bolo o mana kɛ fana furusa fana man di lɔnni na ye a man d'a la fana ba i tɔgɔ wato dunya la ko karisa mɔgɔ sɔbɛba ko mana sɔn ni furusa ma i bɛ kɛ mɔgɔ dɔ kurun o de don mɔgɔ caman muso jugu mara la kɔrɔ la la Musafu i muso in ma kɛ muso jugu ye ne ka ɲɛ Musafu ma aa ne ka ɲɛ Musafu ma aa jɔn ka ɲɛ dɔnkili la la nare na ka ila na kun tɛ ka ɲɛ n ka ɲɛ fila kɛlɛ ma fila malo la ale fula tɛ sila na fula malo la ale aa fula ye malo la ale fula ma sila ɲa lɔ fula dɔ bɛ misi gɛn fula dɔ bɛ sigi lɔnni kunna mɛ Musafu Jalo ka bɔ i bɛnbalu tere ma ka na bila an siɲɛ ni yɔrɔ min dɔ ni Musafu Jalo ni fila min da tiɲɛ yɛrɛ ma o bɛ fɔ lɔnni na kɛ filaya i bɛnbalu nana ale nana Wagadugu dɔw bɛ mɔgɔw waaju olu Wagadugu sa bɛ sɔn parce que hadamaden de bɛ kɛ ka Wagadugu dajina sa sɔn filɛ ni o ma bɛn a dɔn a y'i jigin da ka na masa Solomana jamana kan Ethiopie olu Solomana masaya la a ye ni Solomana bɛn da dɔn o ka i bisimila ka sɛ don fila ni numu cɛ a daminɛlen Solomana le ma numu bɛnba le Solomana de ye Solomana o fa le Nabi Dawuda ye o Nabi Dawuda ala ka nɛgɛ jijigi o le ka kayibara jin kɔnɔ ka sekudu kɛ kuran de ka bolo kɛ marato de ye ka bolo dɔ kɛ baran de ye ka nɛgɛ gosi sen kan Nabi Dawuda a jaburu jigila ale de kan olu lijina ma fɔ fɔlɔ olu tawurata ma fɔ fɔlɔ olu alikuranɛ ma fɔ jaburu le jigira Nabila Dawuda kan ka arabaya dalilu d'a ma ka nɛgɛ dalilu d'a ma ka ji dalilu d'a ma ka fɔɲɔ dalilu d'a ma ka suya dalilu d'a ma ka gɛrɛko dalilu d'a ma ka dugulɔko dalilu d'a ma ka telefɔni bila ni ala tɛ Nabi Dawuda Dawuda le den ye masa Solomana di Dawuda ka Solomana sɔrɔ ɲɛ dɔ ma a mana den min sɔrɔ o bɛ sa Dawuda mana den min sɔrɔ o bɛ sa a mana den min sɔrɔ o bɛ sa saya digilen Dawuda den ninnu na Dawuda muso ko ko ee k'i t'a fɔ ala ye ni ala nabi ɲuman kɛra kelen ni ala kiden kɛra kelen Nabi Dawuda kiden caman sala ko ala ka hinɛ la den dɔ ka to i bolo a ko ko ayi ala le ka ne kɛ ka ne kɛ nin de ala mana min kɛ o le bɛ ne Dawuda ɲinɛ le don ni ala la o rɔ ala fana ka dunya mara den d'a ma ka ji mara ka fɔɲɔ mara ka gɛrɛfɛn mara ka gorelafɛn mara ka hadamadenw mara ka jinɛlu mara a dɛsɛra jinɛ kelen pe de la k'o mara o tɛ kɔgɔji de dɔn Musafu Jalo tɛ jinɛkɛ o tɔgɔ fɔla bi baro dɔn walon wɛrɛ o muluku Solomana a ka tele kɛ i bɛnba donna Ethiopie muluku Solomana le tere la i bɛnba ni lɔni bɔra Ethiopie k'i majigin o bɛnna maninka yi wuli ma masakira n'a la jama ka na manden sigi kɛ i bɛnba yi fana ni ala tɔgɔ bɛɛ yara i bɛ mɔgɔw yi waaju i bɛ mɔgɔw yi lafaamuya i bɛ lɔnni di mɔgɔw ma i bɛ mɔgɔw yi bila sira ɲuman kan Musafu Jalo i bɛnba yi tolen o rɔ mandenkalu sigida mandenka yi sigi bi fila in nana ale nana o lon alikurana o ka fanka sɔrɔ jaburuko o kuma bara ban lenjina kuma bara ban tawurata kuma bara ban o ye kuma yi ladɛnlen k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka alikurana fana kumakan fara o kan k'o dafalen dɔn ka fɔ ma ko mulu kitabu kitabu bɛɛ lajɛlen ban k'o di ala kira Mamadu ma o kuranɛw le nana filalu bolo an fɛ farafinna yan k'a bɛ adamaden ninnu waaju filalu nana ka kilomɛtiri damadɔ don ayi ni mɔgɔw tɛ sigiɲɔgɔnya dɔn ayi min ma don maninka la bɛdɛ ko maninka tɛ lɔnna ka ban kan k'an mabɔ ɲɔgɔn na dɔɔni k'e bɛ mɔgɔw la tubi i ni mɔgɔ min tɛ suguya kelen di bɛdɛ i ni mɔgɔ min tɛ lɔnni kelen kan ko n'i b'a la tubi k'i ma bɔ a la i ka ɲɔgɔn na faamuya dɔɔni dɔɔni fila tɛ girinna ka don mɔgɔ dɔ fila tɛ girinna ka mɔgɔ sɔn fila tɛ girinna ka kuma a fɔ ko n'i tɛ fila dɔn ko n'i ma filanan dɔn fila filanan de ye jateminɛ de kɔlɔsi tɛ mɔgɔ wolo Musafu Jalo o y'a lɔnni de bɔ la fila kɛ ni wura adunya jigilen di adunya jigilen di koyi ne bɛ da ɲɔgɔn n tɛ n bolo kala bɛɛ minɛ la dibi kelen dɔ ni sugu tɛ ko da n tɛ n wadi a ye mun mɛn mɔgɔ k'i bolo kala bɛɛ minɛ dibi kelen dɔ ni su ko da Musafu Jalo i ti wadi a ye to yen ni kala minɛ yara la e kelen dibi dɔ dibi dɔ yara i lele ma yara bi dɔ la Yarabi ne kɛlɛ dɔrɔn de koyi, yarabi dɔrɔn de. Aa, ɲafina jamana kɛ baratiɲa, ɲafina jamana kɛ baratiɲa, sunguru tɛ yɛlɛ yen. Wodiyala ka ikira kɔma kɔma ntuye dɔ la dun ne lɔ. Aa, kɔba ye dun ne de koyi, norombo ye wula ale la, sɔtɔla ye wula ale la, kulukɔrɔ ye wula ale la. Ya ya mɔya gɛlɛma ya, n'a fɔra ko mɔgɔya gɛlɛma, Musa Jalo, i sera bi mɔgɔ, bi mɔgɔ bɛ s'i ma. I ma se bi mɔgɔ, bi mɔgɔ bɛ s'i ma. O la bi mɔgɔ la tabi o le nɔ mɔgɔya gɛlɛya o. A bɛɛ n'ala tɛ ne siya ni mɔgɔ de ɲa, janfante ye mɔgɔ de dɔn koyi, wuyafɔla ye mɔgɔ de dɔn, wunafaki ye mɔgɔ de dɔn, dantiɲɛlila ye mɔgɔ de dɔn koyi. Ala mi kisi la bi mɔgɔ nu ma koyi. Koyi ka ni sera mɔgɔ min ma, i kan to ala ye, ni bilana mɔgɔ min na, i kan to ala ye. Koyi ka i ma wuli tantɔli la, o ye gwala fugarilu la, o ye gwala bɛsɛnkɔrɔlu la. Dɔ la ɲuman fɔtɔ man di dɔ ye, dɔ la ɲuman fɔtɔ man di dɔ ye. N ba bila mɔgɔ min na, i kan to ala ye. Yafa n ma, hali ye n to ala ye, jɔn bɛɛ n'i da kan. Yafa n ma, hali.